fimai mi me nye fima ya te daga mo ki kunsigi yelemani oye me kulori wore be se ka kunsigi yelemana ani fana fulana muso utala kana ken nasara la dege ka foti babu ka kunsigi be chogome kata tibabu ka kunsigi takadui kunkolo la ube kata eka kunkolo yelema kunsigi yelema ka ku chogo chiden ko man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum ni mo yake ode kama nasara ulla dege li chiden ko ni mo munu len la dege iyo doye ne ni mo min kunsigi jelende de ube che a bombo si jelendo chide ko ika kunsigi jema yelema ni kulorore me ki re kulosi fi mama me muso be kunsigi yelema min ken nasara la dege ani tibabu la dege o tebbe islamiya sariala bo konne si ha juman bambolo komi sunna misiru tobe sega tawdi kitabu kala muqaddima en wasara nasiha ni muqaddima min fora munambe tawhidi kala munambe sirku kala ni wasara nasiha ko wala salle fula wasaru be dambala wa abedda mina fula dela me don ko do ko dantala do ko abedda segi do ko tani fula do ko ibe saka hakke min salli dantala bon ko ni salli ji ewa si soti de do bon ni ewa salli wati serebe saka sallu ke samara kawa bo samara saluli se ka samara saluli be ke kufi de ka ni samara bi se na ibe salli ta ka samara bo ka saluli ke si soti de ka saluli te ke samara ka ibe saluli ke si soti de ka ube na ya suru samara sugu min do be alika ba kuru fula dogo kufi de do ibe saluli ka ka bo ko tawhid kitabu ni a dobe france la mabudu ko ba fo kana fo je munu nye kannu no nyode fo france ni no fenno no bambara no nete kanyere me ndese ka kiri kuka ka fonni kanna ni foli chogobe be uba te bente se ka kiri kuka parce que ni be kando de akore minye ibe se ka kiri kaka bo ko ni misiri dola ko ni do donna mogo sigile na ba bolo dia bema salli ko fe fana ba bolo dia bema bo folo la folo misiri kono na do yoro wore do abankalla dawla ni e nana mogo ma sigile ibu fo ki bolo dia bema ko fe be sigote sunnay o ma sabati cide ni seba bolo ni mogo be nasira la de bi bolo dama ube mogo bora tunga la bora tama yoro la kana usigile soro ni ode nana ayaw fo abe se ka bolo di nyogoma me misali la ambe nyogon ka chogo me ube abe be dugu kono nintu matama la adam min bambolo ne nana mogo sigile masane ka sigi folo puriki ke bolo di abe kelen ma ote ciden ka sunnay o ma sabati ciden na ka seba bolo ni nana majlisi la dro mogo sigile ndo ba fa assalamu alaikum warahmatullahi ibe sigi ka sigi rola me ambe bolo di minke ka be koli o ma sabati sunna la ciden na ka seba bolo nin ka famu folo donc ni donna misiri la e ye mogo soro misiri ibe foli buluka i donto misiri la ni mogo ye ɲɔgɔn fɔ ka kɔrɔ ni salli banna a ma jara i n'o ka ɲɔgɔn fɔ tuguni
k'a fɔ i b'i bolo dɔw ma i b'i tɛgɛ dɔw ma k'o fɔ o tɛ sunna ye o tɛ sebaw ka taabolo o tɛ sunna cidenna ka sebaw t'o kɛ ni kɔni donna misiri kɔnɔ i ye mɔgɔ minnu sɔrɔ yen a bɛ ɲɔgɔn fɔ sali kɔfɛ e ye dɔ ye i kɛrɛfɛ ou bien i tɛmɛna dɔ la i n'o tun ma ɲɔgɔn fɔ sanni i ka don sali la i bɛ se k'o fana fɔ a bɛ ɲɔgɔn fɔ mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɔgɔn fɔ sanni a ka don sali la sali kɔfɛ ɲɔgɔn fɔ wɛrɛ tɛ bon ko sinankoya la k'a fɔ ala ye an da an fana y'aw da ninnu tɛ bɛn a tɛ daga mɔgɔ ka nin kɛ ciden tun bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nin ye nkalon dɛ ciden bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kana yumajihu wala yaqulu illa lihaq ciden bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kelen a fɔla na ciden tun t'a caya ka sinankoya caya tɛ komi jamana in bɛ cogo min fo ka aw ɲina ko sɛbɛnw kɔ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn sinankoya fo k'aw ɲina a ka ko sɛbɛnw kɔ ciden tun tɛ sinankoya kɛ nin cogo la a tun t'a caya donc a tɛ foyi fɔ a la fana ni tiɲɛ tɛ ani fana sinankoya kana taa diina fanfɛla la k'a fɔ ɲɔgɔn bɔnbɔnsiw ni ɲɔgɔn kurusiw ni ɲɔgɔn ka finiw ni hijabu a bɛ tulonkɛ kɛ n'o ni diina ko sinankoya kana don olu yɔrɔ la a kana don diina ko la a kana caya nkalon kana fɔ a la bon ninnu jaabira ka tɛmɛ ko baya bɛ silamɛya la wa silamɛya baya ye min ye n'a y'a sɔrɔ mali ye silamɛ jamana ye faama min bɛ sigi k'a kɛ jamana bɛɛ ka ɲɛma ye ahalil halli wal aqdi mɔgɔ minnu bɛ kow fɔni ka kow siri dɔɔnikɛbagaw kabila ɲɛmaw olu bɛ taa jamana kuntigi fɛ k'u bolo d'a ma ne nin ka kabila an sɔnna i ka ɲɛmaya la an bi kɔ n'i b'an dirige kuranna ni sunna n'i bɛ kuranna ni sunna kan i bɛ ciden ka taabolo kan ne nin ka kabila an bi kɔ mais n'i ye ciden taabila ye ala taabila dɔ man t'i kɔ dɛ a bɛ nin lahidu d'a ma bɛɛ t'a kɛ dɛ jamana bɛɛ t'a kɛ ahalil halli wal aqdi nin de ye silamɛya ka baaya ye mais n'a bɔra nin na baaya tɔ bɛɛ bidiya baaya an ye nin jaabi kunu ko an tɛ kuma nin ka siɲɛ fila an ye nin jaabi an tɛ kuma ka tuguni n ye nin kuma kelen de fɔ n ko nin kuma n kumana a la a tɛmɛna quoi ne kumana nin ka kaba quoi bon ko ewa minnu bɛ kungo kɔnɔ sogo faga e ka marifa citɔ e ye kungo kɔnɔ fɛn dɔ ye i ye bisimilayi fɔ ka marifa ci o de la kisɛ tɛmɛnen kan ka taa fɛn wɛrɛ faga e ɲɛ tun tɛ min na o tɛ dun i ye bisimilayi fɔ ka taa min na i ɲɛ bɛ min na n'i ye bisimilayi fɔ a la ni marifa ye sɔrɔ o de bɛ dun mais ni ale taara fɛn wɛrɛ de sɔrɔ o bɛ min ye i ma bisimilayi fɔ a la o tɛ dun ka taa so bon a kan'o k'a ka laada ye ko mɔgɔ dɔ ko n'ale taara misiri min na u ka sali ka jan kosɛbɛ yala ale bɛ se ka to ka ŋaniya u fara ɲɔgɔnya ŋaniya k'a ka sali da fana yɛrɛ ka taa ka so i t'o kɛ
bo har ni salli janyana ni rebe misiri wore do ibeta ube ni darura bila cokoroba la dolina ebe misiri salli to ibe salli ka sokono na te daga ka ki kala dai wakati ni e sallira almami no fe ebe almami fara nyogo nyanganya ka salli tige kata wote be ye donc ibe to ka salli ko ka munyu ube ni ya do darura bila e ka to sokono de wa parce que nin darura sugu ni be bana bagato do la do te se ka yoruma janyala abe e wa jama salli be ka boyka Alaikum salam. Ani me ka gumi. Si ba ran ba tenga ba ni gana si tin si woni. E ga man ni ga wa de men ni gana. Bon ante se ka kuma nuna ante foi do nunu na. Aye nyinin kalude ke munum ban na fanka dina la kwa. Aha. Bo kamun ke kelenye bo ko salli joli salli wole lu ba joli ko hayya ala salah hayya ala fala do ba ke fula kelen de qad qamati salatu de be fo sinya fula atobe minye salli wole ba tobe fo kelen de Allahu akbar no bora la ni qad qamati salatu be fo sinya fula sino atobe fo kelen de salli wole de be fula mais salli joli kelen de be fo qad qamati salatu o de fulay o konni kelen be salli watu dola salli joli e yere be salli joyi daju koro bashi tola ika salli jodro basi har ni ma salli joro ika salli ka kenen wala ni be salli jo e koni ka fo chogo dola ni nen kam la magana yere kame bon ni yoro kam mo bo sunna la ti do ne yo fawo ne ta fi kinyere bila ni mbarasim kono parce que anko imamuna ahmad ibn hanbali ko ako khurujun nas min as-sunna amru shadid ikhrajun nas min as-sunna amru shadid ahmad ibn hanbali ko kam mo bo sunna kono ko gelende do ko gelembade do donc o be sage kata karamo de ma anko ni ba fo dro minye mauludi ke bidia mode ye bidia ke mais atigi bora sunna la be sunna kono ne ta fe kinda do ola wote kalanden koye ko mo ki yere kolosi bo koni imamu musote sallimo kanka sallo ko fe esga imamu na musote sallo ba le ke kafiriwa amuso de kafire na te salli aba muso marali min ke kafiriya ka obe o de be ani ala chabe haramula odela a wajibla ka kabila mais ni ale yere be salli o ta le ka ko fe salli bira ale ka muso ka salli baliya ta le kafiriya bon koni mogo min bora misiri kono itara saliji takana donc ibe misiri foli ke ahon ni donna nyege na ibora ube saliji de tinyani itara saliji ta ina ibe sagi ka misiri foli ke mais na ya sore bora chidela ibora chidela kenema me abi hakili la antara chido rambe sagi kana misiri kono ni sagira kana ola misiri foli kurati ka ola mais ni bora misiri kono ingania de mbetade nte sagi kana wahari ni hakili nana yelemai ni sagira kana ola don ko ko tati masjidi ke men ni koni bora misiri kono itara nyegende la kabo donc ka sallita kana ibe sagi tati masjidi ka ni misiri kono na fara dara samfela de daraja kabo kateme kene manada ibe ta samfede samfela de baraji kabo kateme ka jo misiri kene manala parce que samfela be compte misiri kono sani ferete daga misiri kono na de me kene mala te compte misiri kono har na kasuru misiri la chogo chogo
Mungkin ko ciden ko ni ka fen tunu ne ni fen tunu na uba fo misiri mi korola ciden ko an kana fen tunu ne ni misiri la ni mi fen tunu na ko an kana ni misiri kono donc a tebbe misiri mi korola aka fo karasa ni fen masina tunu na ni mo mi nyawta a tebbe o ka fo misiri mi korola janna wallo lar janalle kammo bo ko do ko min ye do be se kala tige yele mawa do ye la tige de la tige min fana ya be la tige de na ya soro ala e ka jahannaba do asabira me aya sabe ko abe do min ke o be abe bato min ko de ba ka jahannaba do yele maka ka arjanna de ba yele maka ni aya soro ala ya sebe kon ni arjanna dende me akara janna denya nin do de be ke sababu ka ke arjanna de abe ala du de nin do be ke sababu ka ke arjanna de be ke arjanna de ba soro be sabira yede la tige sabira yere do min be la tige min yele ma be de sabira ala fe koni mogo do be nu muso do be nu be dumuni sigi ce korobu yere sonsoro o tebbe mi nye ki yere sonsoro o be ki kunsuli o be daga ala kelempewde parce que ci den ka ewa sebo mi nye muajibuni jabali tuma mi atara farashni urumi ayu soro kam masaka o be sujudu biwe anana ka sujudu bi ci denye ka bonyanayi ci den ko muaju ni nyemunye ako farisi no urumi netara ulu ye kafiru de umasaka ye kafiru do kam go bonyo be sujudu bo ye ciden ko kananinke law kuntu amira ahada yasjuda li ahadi la martu al mar'atu an tasjuda li zawjiha akoni ala tunya nyamara dinne man kam go nyamar yayi ka sujudu bi mo ye ntumbe muso nyamara ka sujudu bi aceye ce ka hakke chama min baka no nyamaru madinne ma har ki kunsuli sebo ye ci de nyinen kan nambe nasira lanka an kunsuli nyogo nya kan nyogo fa kolla akana ke o kan kan bolo di nyogo ma kan nyogo fa ko donc a te daga muso ki sonsoro iceye ibe se ka bonya ni bonya sugu wore me ni bonya sugu kere kere ni ala kelempewde ala ka hakke de yo ye kono di danfema foi tu ka salina ni sa fo tugura nyogo na ka se uma ka salle ka kene ni koni donna misiri kono ni wo be safa kono kana joko fe be wo inde datu kana mogo jakwa fara ko bo nyogo na me ni yere ya do wo be safa kono ibo de dafa folo bon ne nyeri ba jelende ko mogo do ko mogo ba aye juru do ala ko na be juru insara be wa saba faraka ne nyeri ba de ko tebbe inna fi salati la sughulu ko mogo ka yeri ayere to sallila ki kam mantorun la je ciren ko inna fi salati la sughulu ako sugula be sallila ka be hada maden sugula ka van fembe ma cide nya fo hadisa salen kuna ko hada made ka sallila baraji min be sabe ka sallila ni hakkili be ka sallila wakati mi baraji be sabela odela min ni ka hakkili ko ni boray sallila ni hakke min nyam malika be kalmujo o baraji te sabe woda to cide ko do be do sallila nu be bo ka sallitila sabanna tara do nu be bo sallitila nani na tara nur be bo sallitila nce tara ako do yire be do sallila ka bo nu be bo salli baraje foite
ika hakili bi ka sallila wakati min baraji be sabila o wakati de ni tesi wisira hakili bora sallila yoro mi doro baraji be jode bo ko don be mo boli fombele ko jogo ne ya afuye ko ba fo ni ala yilla min latigo de beke ni ala min latigo de beke mi ala ko ka sababu ke sababu ala yo bila hadama denka yere kolosini sababu wala tulqu bi aydikum ila tahluka ala ko yere kana ayre di halakima wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ala ko kana yere faga ala de hinna masaikata neman masaikata auma ni yo witte sita cogoya dola isara e yere kera sababu ki yere deme yere fagalila ni ye mogo de faga ni asor a donna e temena witte si de la e kanka witte si min ke temena odela dia bika kafara bika nunu ye fana ala ka sariya de ni be do ibe auzu billahi chaya ni kan yinan kacca sallila ni be do sallila i donna sallila auzu billahi fo chaya shaytan be ma boy ma chogomi subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik yefi mai mi me nyefi mawiya te daga mo ki kunsigi yelemani oyen me kulori wore be se ka kunsigi yelemana ani fana fulana muso utala kana ken nasara la dege ka foti babu ka kunsigi be chogomi kata tibabu ka kunsigi ta kadui kunkolo la ube kata eka kunkolo yele ma kunsigi yele ma ka ku chogo chiden ko man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum ni mo yake ode kama nasara ulla dege le chiden ko ni mo munu len la dege iyo doye ne ni mo min kunsigi jelende de ube che a bombo si jelendo chide ko ika kunsigi jema yele ma ni kulorore me ki re kulosi fi mama me muso be kunsigi yelema min ken nasara ladege ani tibabu ladege o tebbe islamiya sariala bo konne siha juman bambolo komi sunna misiru tobe sega tawdi kitabu kala muqaddima wasara nasiha ni muqaddima min fora munambe tawhidi kala munambe sirku kala ni wasara nasiha ko wala salli fula wasaru be dambala wa abedda mina fula dela me don ko do ko dantala do ko abedda segi do ko tani fula do ko ibe saka hakke min salli dantala bon ko ni salli ji ewa si soti de do bon ni ewa salli wati serebe saka sallu ke samara kawa bo samara saluli se ka samara saluli be ke kufi de ka ni samara bi se na ibe salli ta ka samara bo ka saluli ke si soti de ka saluli te ke samara ka ibe saluli ke si soti de ka ube na ya suru samara sugu min do be alika ba kuru fula dogo kufi de do ibe saluli ka ka bo ko tawhid kitabu ni a dobe france la mabudu ko ba fo kana fo je munu nye kannu no nyode fo france ni no fenno no bambara no nete kanyere me ndese ka kiri kuka
ka fo nin kan na nin foli cogo bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn n tɛ se ka kiiri k'u kan parce que n'i bɛ kan dɔ de a kɔrɔ ye min ye i bɛ se ka kiiri k'a kan bon ko ni misiri dɔ la ko ni dɔ dɔnna mɔgɔ mɔgɔ sigilen na b'a bolo di a bɛɛ ma sali kɔfɛ fana b'a bolo di a bɛɛ ma bon fɔlɔ la fɔlɔ misiri kɔnɔna dɔ yɔrɔ wɛrɛ dɔ a b'an ka laadaw la ni e nana mɔgɔw ma sigilen i b'u fɔ k'i bolo di a bɛɛ ma o kɔfɛ i bɛ sigi o tɛ sunna ye o ma sabati ciden ni sɛbɛw bolo ni mɔgɔ bɛnna sira la de i b'i bolo d'a ma ou bien mɔgɔ bɔra tunga la a bɔra taamayɔrɔ la ka n'aw sigilen sɔrɔ ni o de nana a y'aw fɔ a bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma mais misali la an bɛ ɲɔgɔn kan cogo min ou bien a bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ ni tun ma taama laada min b'an bolo n'e nana mɔgɔw sigilen ma sani e ka sigi fɔlɔ pour que i kɛ bolo di a bɛɛ kelen kelen ma o tɛ ciden ka sunna ye o ma sabati ciden n'a ka sɛbɛw bolo n'i nana majilisi la dɔrɔn mɔgɔw sigilen don u b'a fɔ salamu aleykum warahmatullahi i bɛ sigi i ka sigiyɔrɔ la mais an bɛ bolo di min kɛ k'a bɛɛ kɔli o ma sabati sunna la ciden n'a ka sɛbɛw bolo nin ka faamu fɔlɔ donc ni donna misiri la e ye mɔgɔ sɔrɔ misiri la i bɛ foli bolo kan i dontɔ misiri la ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn fɔ ka kɔrɔ ni sali banna a ma jara i n'o ka ɲɔgɔn fɔ tuguni k'a fɔ i b'i bolo dɔw ma i b'i tɛgɛ dɔw ma k'o fɔ o tɛ sunna ye o tɛ sɛbɛw ka taabolo o tɛ sunna ciden n'a ka sɛbɛw t'o kɛ ni kɔni donna misiri kɔnɔ i ye mɔgɔ minnu sɔrɔ yen a bɛ ɲɔgɔn fɔ sali kɔfɛ e ye dɔ ye i kɛrɛfɛ ou bien i tɛmɛna dɔ la i n'o tun ma ɲɔgɔn fɔ sani i ka don sali la i bɛ se k'o fana fɔ a bɛ ɲɔgɔn fɔ mais ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn fɔ sani a ka don sali la sali kɔfɛ ɲɔgɔn fɔ wɛrɛ tɛ bon ko sinankoya la k'a fɔ ala ye an da an fana y'aw da ninnu tɛ bɛn a tɛ daga mɔgɔ ka nin kɛ ciden tun bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nin ye nkalon dɛ ciden bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kana yumajihu wala yaqulu illa lihaq ciden bɛ sinankoya kɛ mais a tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kelen a fɔlana ciden tun t'a caya ka sinankoya caya tɛ komi jamana in bɛ cogo min fo ka aw ɲina ko sɛbɛnw kɔ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn sinankoya fo k'aw ɲina a ka ko sɛbɛnw kɔ ciden tun tɛ sinankoya kɛ nin cogo la a tun t'a caya donc a tɛ foyi fɔ a la fana ni tiɲɛ tɛ ani fana sinankoya kana taa diina fanfɛla la k'a fɔ ɲɔgɔn bɔnbɔnsiw ni ɲɔgɔn kurusiw ni ɲɔgɔn ka finiw ni hijabu a bɛ tulonkɛ kɛ n'o ni diina ko sinankoya kana don olu yɔrɔ la a kana don diina ko la a kana caya nkalon kana fɔ a la bon ninnu jaabira ka tɛmɛ ko baya bɛ silamɛya la wa silamɛya baya ye min ye n'a y'a sɔrɔ mali ye silamɛ jamana ye faama min bɛ sigi k'a kɛ jamana bɛɛ ka ɲɛma ye ahalil halli wal aqdi mɔgɔ minnu bɛ kow fɔni ka kow siri dɔɔnikɛbagaw kabila ɲɛmaw olu bɛ taa jamana kuntigi fɛ k'u bolo d'a ma ne nin ka kabila an sɔnna i ka ɲɛmaya la an bi kɔ n'i b'an dirije kuranna ni sunna n'i bɛ kuranna ni sunna kan i bɛ ciden ka taabolo kan ne nin ka kabila an bi kɔ mais n'i ye ciden taabila ye ala taabila dɔ man t'i kɔ dɛ a bɛ nin lahidu d'a ma bɛɛ t'a kɛ dɛ jamana bɛɛ t'a kɛ ahalil halli wal aqdi nin de ye silamɛya ka baaya ye mais n'a bɔra nin na baaya tɔ bɛɛ bidiya baaya an ye nin jaabi kunu ko an tɛ kuma nin ka siɲɛ fila an ye nin jaabi an tɛ kuma ka tuguni n ye nin kuma kelen de fɔ n ko nin kuma n kumana a la a tɛmɛna quoi ne kumana nin ka kaba quoi
bo ko ewa munun be kungo kono sogo faga e ka marafa ci to ye kungo kono fendewe ye bismillah fo ka ewa marafa ci odela kisette meno ka kata fengure faga nya tunte minna wote du ye bismillah fo kata minna inyabe minna ni ye bismillah fo la ni marafa ye soro de be du mais ni ale tara fengure de soro o be min ye ma bismillah fo la wote du kataso bo akano ka kala dai ko mogodo ko na le tara misiri minna u ka salle kajja kosobe yala bes alle bes ka to kan ngania u fara nyogonya ngania ka salle da fana re kata ka so itoke bo har ni salle janyana ni rebe misiri wore do ibeta ube ni darrabila chokorbal la dolina ebe misiri salle to ibe salle ka sokono na te daga kaki kala dai wakati ni e sallira almami no fe be almami fara nyogo nyanganya ka salli tige kata wote be ye donc ibe to ka sallu ko ka munyu be ni ya do darura bila e ka to sokono de wa parce que nin darura sugu ni be bana bagato do la do te se ka yoruma janyala abe e wa jama salli be ka boyka alayhi salam ani me ka gumi si ba ram batenga ba ni gana cikin suwun e ga manni ga wadde men ni kana bon ante se ka kuma nun ante foy do nonun aye nyinin kalude ke munum ban na fanka dina la ko